Saidu Edaje Kulubali Nanalu Chemine Foli Beka Ukilinye Amanake Bamana Yala Ngana Masalu, Chemine Chali Wefa Ukilenye, Bamana Yala. Fale, o kuma I bɛ fɛ ka siga don na k'a fɔ ko n ye n balimakɛ de janfa wa? Kana to mɔgɔw ka fɔlen ka jɔ I la dɛ. Burama, mine min fɛ ɲɛna, gere t'i kunna koyi. Nka ni ko in ɲɛdɔnna, dugutigi ka ɲi ka ko in kɛ cogoya min na, a yɛrɛ b'a dɔn. A dun fɔra ɲɛna k'a fɔ ko cɛnin ka yeko laban k'a taara I de nɔfɛ. Ma, ne nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Ne nana de I ka fɛn di yan min bɛ yen n'i y'a kɛ denmusonin na a b'a kisi ka bɔ manamanako ani jɛnɛya tɔɔrɔ ma. Doso kɔnɔ daga min bɛ yen I bɛ bɔ a kɔnɔ I ma fɛn min y'a kɔnɔ I kana n y'a mɛn. Batoma, ni ni dɔgɔkun fila de nin ko kelen na I t'a lajɛ I ka hakili sɔrɔ. I bɛ nimisa nin kɔnɔ ko kelen in na dɛ. Mara la ni bɛna ne sɔrɔ. I ko cogo di? I y'a mɛn o. Batoma, I tɛ sabali. Sabali dɛ. I tulo bɛ n na. A to, n'i ma to n'a to nin kɔrɔ kelen ma cɛ dɛ. Batoma, mun kelen na b'i bana dilan na? E ye cɛ de ya? Ko ne k'i cɛ wa? N ko n b'i ɲininka, e ye cɛ de ya? Cɛ lankolon. An bɛ n'o de dɔn sisan.
ni ne cɛ walima ni ne tɛ cɛ an bɛ n'o de dɔn ne hakili la e ye maa nɛgɛta ye i ye maa musolakata ye nka ne y'a sɔrɔ e tɛ nin si ye i kana n wajibiya ka fɛn kɛ fɛn min tɛli man nin ye Batoma mun ne bɛ ka kuma e de fɛ i gɛrɛ n na n bila ka b'i bolo i tɛ sabali sabali dɛ Batoma i da n tɛ n da Batoma n'i y'i da n ko n tɛ n da ne tɛ ka kuma i fɛ yan n bila ka b'i bolo cɛ lankolon mɔgɔ lankolon ne bolo ni e ye cɛ de ye fale ye cɛ ka tɛmɛ i kan ne fale bɛ ni fɛn bɛɛ cɛ i ye nin faamu Batoma Naam. fo yan wa abedi Ate cogoya la fale sisan kɔni kow bɛɛ kɛra I b'a kalama ne nimisalenba de don sabula Bakari t'i bɔ cɛya la dilan sanfɛ Batoma e b'a fɛ an ka nin kɛ cogo di a kɔni kun ka di ne ye an ka boli an ka taa Bamakɔ ɲɔgɔn fɛ ayi o t'a cɛ cogoya ye a ka di ne ye ka ɲina nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔ sabula a ka di ne yɛrɛ ye n ka muso furu ka n yɛrɛ lafiya I ko mun fale ne ye nin kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ I kama neni tɛ neni ye dɔgɔli tɛ dɔgɔli ye ne ma min da Bakari kan e bɛna ne sara kɛ nin de Batoma a kana k'i ɲɛna fiyewu ko n y'i janfa wa a mana kɛ janfa fɛn o fɛn ye a janfa dabɔl'i la ka n'o kuma fɔ sa Batoma ka n'o bɔ I da kɔnɔ Batoma e yɛrɛ yelen ne ka baarakɛyɔrɔ la kunko de don sabula bi maa tɛ se kɔlɔn na ka ji bɔ an hakilina tɛ min ye o de bɛna taa ka taa fɔ an kan o la a ka di ne yɛrɛ ye ni kuma wɛrɛ t'i da taa so n bɛna baara kɛ e fale Ubali nganalu chemine foli beka ukilenye amanake mamana yala ngana
salo cɛminɛ cɛli bɛ faw kelen ye bamananya la foli be faw fana ye bamuruci bamananya kɛ bamananya la bamananya kɛ bamuruci bamananya kɛ ateba bamana